chantage ni piège de do Alassane ka bana bɛ ka don hakili la quoi mais Alassane ka bana in bɛ ka juguya yɔrɔ a yɛrɛ taara Faransi le 17 ne ma fili donc a taara soin intensif de ni zen ta ye bon français yɛrɛ jɔrɔlenba don k'a fɔ parce que tubabu mɔgɔ tin tɛ tubabu la quoi ni i nafa banna o y'i bannen tubabu fɛ yen quoi donc Alassane ka bana in bɛ ka don hakili la a bɛ ka démence provoquer a la quoi hakilila bana donc Côte d'Ivoire autorité b'a dɔn a ye lettre min ci Asimi ma c'est vrai lettre cira mais Alassane b'a ci wagati min na a yɛrɛ hakili t'a la k'a ye lettre ci Asimi ma Alassane yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan fo mɔgɔ min b'a fɔ ko Ahmed Bagayogo bɛ min a t'a dɔn bilen ko Ahmed Bagayogo sara donc il se souvient plus de rien i m'a faamuya Alzheimer de don a bɛ fɛn tɔgɔ ye di a ka jugu quoi i mana fɛn fɛn fɔ a bɛ ɲinɛ et puis tubabuw ni an ka président fɛn mana kɛ n'i ye san 80 sɔrɔ dɔrɔn bana in bɛ déclencher la donc a bɛ k'i la kabini i ni tubabuw jɛ kuma ça veut dire depuis don min na tubabuw b'i recruter quoi u bɛ pikiri in k'i la quoi i dan ye san 80 ni kɔ ye quoi e ka jateminɛ kɛ an ka président fɛn fɛn donna san 80 kɔnɔ a bɛɛ ka bana laban a bɛɛ bɛ taa ka laban ni Alzheimer ye a bɛɛ bɛ laban ni démence bɛ constater a la quoi i b'a sɔrɔ hakili perte mémoire bɛ k'a la parce que u bɛ fura min k'i la a bi depuis i bɛ recruter don min na u b'a k'i la o de y'a to don dɔ la ne ko n ko bɛ pisigi an ka mɔgɔw la mɔgɔw ye kuma kɛ yɛlɛ o kuma ye nin n'a ɲɔgɔnnaw dɔrɔn de don il se souvient plus Alassane hakili t'a ka kuma fɔta foyi la donc a dɔgɔkɛ bɛ bɔ ka nin fɔ ka kɛ i n'a fɔ officiellement lettre cira an kana bila an kunna ko bana don non farigan de don Alassane t'a kalama k'a ye lettre ci yɛrɛ Alassane t'a kalama k'a ye lettre yɛrɛ ci Asimi ma a yɛrɛ hakili t'a la yɛrɛ parce que bana in bɛ ka don hakili yɛrɛ de la a bɛ ka don hakili la bon tubabuw ɲɛ b'u ka intérêt dun natatɔ la parce que ko caman de bɛ ka Faransi sɔrɔ nin waati in na politiquement ça ne va pas partenaire influence min bɛ Afrique o bɛ ka réduit a bɛ k'i reposer président minnu kan n'u kan ka 4 mandat ni 5 mandat kɛ dɔw binna ka bɔ fanga la n'o ye Macky Sall ninnu ye bon Alassane minnu bɛ yen ça ne va pas parce que mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ Alassane ka nin gɛlɛya ni parce que Alassane tɛ siran ka aw bɛɛ détruire a ka intérêt nɔfɛ et puis c'est un fait stratège donc c'est un stratagème quoi donc a ka expérience est-ce que mɔgɔ bɛ sɔrɔ mun bɛ se ka Alassane remplacer non o tɛ yen nin wagati in na Alassane tɛ manamana président ye quoi et président kelen premier ministre a ye premier ministre 5 de su don Alassane kelen a yɛrɛ ka premier ministre 2 en activité a y'o su don premier ministre kɔrɔ joli 3 a y'o su don ala tɛ nin kɛ président bɛɛ dɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ ka i ka mandat kɔnɔ ka premier ministre 2 ka sa ne ma dala diɲɛ kɔnɔ n'a dilan ka kɛ a bɛ se ka kɛ dɛ mais ne hakili t'a la donc Alassane ti mɔgɔ min don ka a bɛ fin de cycle de la ça fait a waati yɛrɛ de sera hakili ti ça fait Alassane kɔni bɛ kɛ de Alassane ye fɛn n'o tɛ a tɛ se ka mɔgɔ lasiran bilen quoi c'est un tigre en carton et puis a échoué ka mission na parce que ale de kun kan ka ni jeune ninnu parce que ale ka erreur de kɛra sababu ni AES ninnu bɛɛ créé la i b'a dɔn AES Asimi Tiani ale ni Ibrahim ninnu filɛ nin ye u bɔra min na c'est des erreurs commises par l'Occident et par la CEDEAO o de kɛra sababu ye ni ninnu progressera quoi parce que i b'a dɔn mɔgɔ kunkolo ma tɛ CEDEAO kɔnɔ bilen quoi et puis mɔgɔ kunkolo ma ba tɛ Faransi bolo bilen sinon ni François Mitterrand de kun don u tɛ temps d'a ma an ka fara ɲɔgɔn kan kuma tɛ ka se nin niveau yɛrɛ la donc mɔgɔw ka a bila u kunna ninnu bɛ erreur minnu kɛ an b'o de récupérer ka essayer ka avancer n'o ye quoi donc an bɛ don min na ko bi CEDEAO ka erreur ma kɛ mɔgɔ si ye ni Macky Sall ni Patrice Talon ni i y'a faamuya b'a la Alassane ninnu tɛ parce que n'o tɛ CEDEAO bɛ tan a mɛnna o CEDEAO bɛ nin bɔgɔ bin na a mɛnna a bɛ tubabuw sago kɛ a mɛnna mais pour ka kɔsa in na parce que ni i maramɔgɔ bɛ ka hakili bɛ ka sɔrɔ e kan ka sabali donc aujourd'hui n tɛna mɛn Alassane ka kuma in kan Alassane kɔni an bɛ dugawu k'a ye comme a bɛ furakɛli la ala ka hakili kɔni et puis a bɛ k'an ka président bɛɛ la mɔgɔ minnu ye san 80 sɔrɔ k'i to tubabuw ka baara la fura in bɛ wuli fɛ ya donc o kunkolo a t'a hakili t'a la yɛrɛ k'a ye lettre cɛ Asimi ma yɛrɛ a t'a dɔn yɛrɛ i m'a ye a mankan tununnen don wa. Ayiwa Bobo an bɛ don an ka thème yɛrɛ kɔnɔna na nin wagati la